kan min mɛn n'o de bamanankan min na n débrouiller kunta ninnu kɛrɛfɛ n'Ala sɔnna ka aw fo an ka sufiw ka tasira anw dɔnna ni ɲɔgɔn bonya de ni ɲɔgɔn dugawu ɲini de karisa dugawu kɛ n ye wa karisa ye dugawu kɛ n ye a minɛna anw ka tasira de ye dɔw m'a faamuya ko maa bɛ Ala dɔ wele i t'i jigi sɛmɛ maa wɛrɛ la Ala e ma ko ninnu faamuya n ko Ala de ta ye diinɛ ye nka Ala de bɛ jigiya k'a ka sow jɔ n'o de ye misiriw ye n'anw de y'a b'a birikiw bɔ jaa Ala bɛ yen nka Ala ye sababu kɛ ni maa min panna sababu kunna ko i bɛ Ala ɲini i nkalon tigɛ wa Ala yɛrɛ mako t'i la sufiw ka tasira anw bɛ sɛkiw ka dugawu ɲini mun kosɔn hakikaw don a tɛ wuli wa nin de ye diinɛ yɛrɛ ye ni ye sɛkiw ye i ye kiraw warasatil anbiya wal ulama olu de ye kiraw tiɲɛ ta ni mun ye jogo ɲuman ni laadiriya ye ni jogo ɲumanya ye kira tan nane o de wa innaka la ala khuluqin azim Muhammad bɛ jogo kan jogo min ka bon i b'a dɔn gale kafiru tun bɛ dugawu kɛ ko Ala ka sanji lanati Ala bɛ sanji lanati mun kosɔn ka sɔrɔ boli sɔnnaw boli ko tɛ dɛ nka sinji tugu min b'o la Ala bɛ sanji lanati ne o de hɔrɔnya min b'o la Ala bɛ sanji lanati ne o de nka bi anw filɛ misiri kɔnɔ sinji tigɛra denmisɛnw kɛra dangadenw ye i bɛ du ye ko denmisɛnw do falen do kamalenkɔrɔ dama ani npogotiginiw do falen du kɔnɔ mais wallahi cɛkɔrɔba de bɛ débrouiller hali bi ka nasɔngɔ dugawudenya bɛ min n'a wulila k'an bɛ ban babu la babu la wa e y'a dɔn babu la a ye duw lajɛ hɔrɔnya bɛ min an ka dugawu bɛ minɛ o de kama n'an kɔnna ko bi an bila dugawu minɛ na e ye dugawu minɛ jɔn bolo dugawu bɛ jaabi ni sarati min ye o bɛ yen i ka ɲuman dɔ kɛ Ala ye par exemple maa ka dogo ka dɛsɛbata dɔ sɔn ni malo bɔrɔ ye o dama n'i kamana kɔnɔ n'i hami fɔ Ala ye hali n'o y'a sɔrɔ i boli sɔnna ye Ala b'i ka dugawu jaabi nka a b'a jaabi kafiriya kama tɛ dɛ i ka boliw kama tɛ dɛ i ye ɲuman min kɛ a ka danfɛn ye o kosɔn Ala bɛ dugawu jaabi o de kama Abdurrabbaniyaw bi n'o de ye hakikatiw ye o filɛ kɛnɛ kan ni Ala yɛrɛ ko ten inna lillahi rijalu iza aradu arada ko jɔn dɔw bɛ n bolo n'o y'a fɔ ko Ala k'a kɛ Ala bɛ sɔn wallahi siga t'o la o cɛw bɛ yen o caman bɛ yen hadisul qudsi a kumana a ko cogo di k'o de ye jɔn ye a fɔ ani min y'a yɛrɛ di Ala ma komi Ala y'a fɔ ko jɔn kan ka kɛ cogo min na a ye Ala ɲini a nana yɛrɛ ye o place la n'o kɛra takun abdan rabbaniyan taqulu li shay'in kun fayakun ko n'a y'a fɔ k'a ka kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ mun kosɔn Ala y'a fɔ a ye k'a k'ale Ala bato a sɔnna k'a yɛrɛ di Ala ma hadamaden ma dafa nka n'i ye seko kɛ i bɛ misɛnman min kɛ Ala b'o yafa ka sɔrɔ i t'a kalama n'i se o ma n'i ko Ala n'i y'a ɲini i fɛ i ka nin mako dilan wallahi a bɛ dilan dɔw bɛ sɔsɔli de kɛ ka nin yɔrɔninw tiɲɛ maa man kan ka dugawu ɲini dɔw bolo salabatɔw dɔw bɛ sigi so kɔnɔ k'u bɛ dugawu dɔ kɛ a bɛ taa fɔ ko maa min ka dugawu bɛ minɛ o bɛ si ɲɛna ka musow to yen o bɛ feere kɛ Ala ma
alam min kam magazin kilo titnana ma indakum yanfadu wa ma inda Allah aw tan bi bam ala tatibanda wa alam min tatibale do ko ud'uni astajib lakum ayam wele na fulala dewna aw ko be minna abela jiri bi ko wallahi nga sarti be faka santama Allah ya fa Muhammad wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni gharib ujibu da'wati da'i idha da'ani Muhammad ni mo yi na ka ko ni ala bi tumamina o bin wele afone ka shu wele babela tumamina o bin wele mais sati bala fa ka sonta ma fa abise ka ke et islamai ngai bi sinjitu o yi ala kai ibi yuma yake yi folisiri o ya ala tai o koso gelen bamana kafirin ni sanji ko gelen nana ibaye o be fara nyonka ko ala amba yini fe ka sanji lana ala ba fo o aka mushrik bara nena awte mais aw be shinji tuminke nena aw abi yuma minke nena awdo sabu ala man jaa bil hasanati falahu khayrun minha hakaza ni here bara doke atike e ba ke ko here ke na ala ko abina sarayi e ba foko est ce que ni ne ka here fitin gere imana min ka ala bo wallahi subhanallah o abo tola ne akere mumuni do elli maniya ledo ka ala beke ka bara nyumanki no kere ni afo ko ala ka minki abake jurmu todo bi sema ko dugo kenje ibi dugo ke ala bi songa ka jurmu ya faka ka dugo ole kama ana hadisu la ko wal murad ko lanyini anna Allah la yuridu bis-su'i ولا يأمر بالفحشاء بل إرادة الله خير للعباد إذا كان الإنسان يريد خير بالناس ويتقي ربه وطهر من كل أخلاق الذنبية مثل الغل والحقد والحسد وطول الأعمال وحب الدنيا ولا ينسى أن ربه في جميع أحواله حين ذلك يكون من أولياء الله ومحبه إذا أراد شيئا أراده أن يقضي حاجاته لأنه كان لله ومن كان لله كان له بمعنى يكون بإرادته على كراك كمانود كتاب تيجي يفكر لا ينتي دوري على ما شيل ينتي توري على ينداني نينو يا وينو يا ينتي دافن بي فنا كذا نمامي نانا يلما كابو ala ya bila cogo min na k'a yɛrɛ kɛ ala ye ala sɔsɔla bɛɛ ma da ala la tuma min na a bɛ jama i bɛ yaada ka ala bato in to yen ala sɔsɔ in e y'i bila yɔrɔ wɛrɛ la ala m'i bila yɔrɔ min na sabu an bɛɛ danna de an ka ala bato n'i y'i yɛrɛ bila yen e yɛrɛ de y'i yɛrɛ tɔɔrɔ ala m'i tɔɔrɔ ko ala ma maa si laɲini ni tɔɔrɔ ye ni juguman ye wa ma maa si yamaruya ni kojugu ye ala ye mɔgɔ yamaruya ala ka jɔnw ni hɛrɛ bɛ a y'a laɲini di a bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ ni maa min fana y'a laɲini ni hadamadenw ka hɛrɛ sɔrɔ o ka lafiya a tilala ka sira ala ye a tilala k'a yɛrɛ saniya ka bɔ jurumu ko bɛɛ lajɛlen na dusukun tasi hasidiya bɛnsɛnwaniya juguya diɲɛ kanu ani nataba juguya ani natabaya o n'a ɲɔgɔnnaw a ma sira foyi ɲɛ fo n'a kɛra ala kelen ye a ka lahaliya bɛɛ la n'o kɛra a bɛ kɛ ala ye a bɛ kɛ yakunu min awliya illah a bɛ kɛ ala ye n'a kɛra ala teri ye ala b'a kanu ni ala y'a kanu n'a ye fɛn o fɛn laɲini ala bɛ sɔn e mana taa fɛ ni haja o haja ye n'a ye dugawu kɛ ala b'a minɛ mun kosɔn a ye ala teriya sɔrɔ connection min b'a ni ala cɛ seku
n'u ka kalandenw o ka dalu filɛ o de hadisul kursi ko de ye jɔn ye jɔn min ye Ala batu fo ka na kɛ Ala ka jɔn ɲuman ye n'o y'a fɔ ko Ala k'a kɛ dɔrɔn Ala b'a kɛ o la ka dugawu k'aw ye sigi janyana ka dugawu di Samɛ Serifukɛ ma ale ka wuli ka kɛnɛ yuguba n'Ala ka jɛ ka laban n'an karamɔgɔ ye ka dugawu k'a ye Ala ka sigida wɛrɛ yira an na n'Ala ye sini sɔgɔma yira an na laadala an bɛ kuranɛ kalan ka a di jamanadenw ma n'o de ye jamana ka laɲini ye jamana ka bɛɛ a ka keleya ka hɛrɛ u ka sabati an ka jamanaw kɔnɔ n'Ala sɔnna inshallah o bɛ kɛ sini sɔgɔma 9h fo ka taa se 10h ma ka sɔrɔ ka sira di kalandenw ma ni Ala sɔnna an bɛna dugawu di Samɛ Serifukɛ ma inshallahu taala ni olu tilala an bɛ sɔrɔ ka laban ni fatiha ye an bɛ ɲini Serifukɛ fɛ ni Ala sɔnna olu fana inshallah b'a dɔn u bɛna surunya ni Ala sɔnna an ka se ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka sira di maabaw ma ni Ala ka jɛ ye Ala ka bɛɛ sara Ala ka bɛɛ sara a ka di ye ka bamanankan fɔ ka tɛmɛ nin kan nka anw bɛ min dɔn o ye mɔsikan ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka jamanaw lafiya Ala ka basiri k'an ka jamanaw kɔnɔ ya Rabbi Ala ka don an ni tɔɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen kɛ maa o maa nana ni hamina ko ye hamina ko ye Ala k'a bɛɛ bila Ala ka hakilisigi d'a ma Ala k'an n'aw lafiya Ala ka sijɛ ni kɛnɛya d'a ma an b'a ɲini Ala fɛ tɔɔrɔ ni hamina ko banna ya Rabbi Ala ka bɛɛ yɛlɛma ka kɛ hɛrɛya an bɛɛ bolo Ala k'an dusukun ka hamina ko dafa min ni Ala ta bɛ bɛɛ sɔli ala rasul inshallah ni Ala sɔnna Sheikh Sala ka karamɔgɔ bi yan n b'a kalama Takiw Muhamad Takiw mais an tun b'a fɛ olu de ka dugawu laban o de kama n b'a fɛ ni olu ye dugawu laban dugawu fɛrɛbɛ an bɛ wuli o de kama n bɛna dugawu di Samɛ Serifukɛ ma karamɔgɔ bɛ dɔɔnin fɔ an bɛ sɔrɔ k'a di olu ma olu b'a kuncɛ an bɛ wuli ni olu ni Ala sɔnna n b'a dɔn o bɛ yan ni Ala sɔnna o ka yafa n ma o k'an kɔnɔ ni Ala sɔnna ma inshallah kɛnɛ bɛ di yan an y'a dɔn dugawu yɛrɛ minɛnen don Ala ka bɛɛ sara sɔli ala rasul inshallah ko an ka association sécurité ka bɔ Wagadugu ko ni Ala sɔnna ko sini ko bɛna an ka sira in fara ko u bɛ to k'a kɛ cogo min na sabu an y'o kalan o de la ni Ala ka jɛ inshallah Ala ka sini yira an na ni Ala ka jɛ inshallah salamu alaikum wa rahmatullah.